Tilefilɛ ɲɛnajɛ in kɛra sababu ye ka Bajangara Akaja dɔgɔnɔdugu seko ni dɔnko bɔ ka da kɛnɛ kan diɲɛmaw bɛ se k'a ye ko kura ye cogo min. Lakanabaliya kun kɛma sababu ye ka na ni gɛlɛyaw ye, o de kun y'a to ɲɛnajɛw u kun tɛ se ka kɛ marabolo in kɔnɔna na, nka laɲini min kɔni b'a la o de ye bɛn ni kelenya bɛ se ka segin ka na maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni marabolo in kɔnɔna na. Gonola ga nasara ye baudola ga sara ye eme pangani dindoga eme amasogo eme amasogo eme amasogo wala akura te fɛn wɛrɛ ye ngo mbe ala wele aka hina denw na aka na kodon a denw na bi dɔgɔnɔdugu la an sigana setan ye dɛmɛbaga t'an na a dɔnkili b'o dɔ fɔ donc an bɛ ala wele a ka na kodon a denw na. Artiste fara ɲɔgɔlɔnbɔla kan bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra k'i ka seko ni damayira yira walasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin kokura ye Bajangara marabolo kɔnɔna na. Fulaw olu ma to ko nin ko in na fiyewu. Can yɛrɛ la an b'a ɲini n balima mun kɛn bɛ ka marifaw ta u ka marifaw bila. Seko ni dɔnko kanuba fɛn fɛn kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen kɔni nimisiwasa sɔrɔ. Sabula di festival in jara kosɛbɛ yɛrɛ de ni bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka kɛlɛw ban jamana kɔnɔ.